Ada. Fanta. Fanta ni wule basi tɛ. Ala kana kɛ basi ye. Balimacɛ bɛ sago ye i balimamuso ka furu yɔrɔ ɲuman sɔrɔ. Sabula ni balimamuso ye furu yɔrɔ ɲuman sɔrɔ o ye balimamuso ka kunnaja de ye. Nka komi i cɛlakaw ma se yan fɔlɔ ne b'a fɛ ka mɔgɔ ɲini ka da i kan min bɛ se ka t'i bila. Fara nin ma bala ne la o kabini don min na ne ye e musonin bila pilasi la Fara e min ɲɛ ɲuman jɔ ne kɔrɔ bilen o. Fanta n'o tɛ ɲɔgɔn ye sira la i ni Farima ka ko o sen dɔrɔ foyi tɛ nin na. Fara bi de ne y'a dɔn ko ne faso tɛ ne sutura yɔrɔ ye ko ne jigi wari yɔrɔ de don. Fara aw minnu ye ne balimakɛw ye ni aw ye ne gɛn ne bɛ taa min ne cɛ ka ne bugɔ ka ne ka fini bɛɛ bɔ ne na ka ne neni ne sinaw ani jigilamɔgɔ tɔw ɲɛna o lebu bɛɛ kɔfɛ ni e ko ne ka segin ka taa o furu la walayi hali ne Fanta ka sa balokun tɛ ne na bilen o ne jigi waro la. Fanta e bɛ k'a faamu cogo min na ne m'o f'i ye yan i ka du de ye ni min ka di ye i bɛ se k'o kɛ yan nka ne kɔni bɛ min f'i ye i cɛso de ye i sigiyɔrɔ ye ne balimamuso de ye sin ta ka bila sɛba tɛ fɛn jugu yɛrɛ ka k'a den kɔrɔ. Ala ne jigi waro la Fara e ka ne gɛn ko ne ka taa ɲɛni jugu ni lebu cɛ la Ala. Fanta i ma kun. Fanta na mɛn. Allo madame n tɛ fɛ mɔgɔ ka don kan bi bolo degunnen don i y'a faamu. Jinɛ wa mɔgɔw de janfa wa. Fama kana siran an tɛ jinɛ wa janfa tɛ an nana ɲininkali dɔ de k'i la. kana ne ɲininka ne ye mun kɛ n ye mun fɔ. E de ye anw ka sɛgɛn nɔ ye hali an tɛ dumuni sɔrɔ k'a dun bilen fo an ka bɔ ka taa sirabadaw la dumuni ɲini na ka tila ka polisiw bila an na k'an gɛn ka bɔ sirabadaw la o de la an nana i fɛ bi walasa i k'an ka fantanya ban i k'an kɛ i ɲɔgɔnna waritigiba ye. n y'aw ka kuma faamu nka a bɛ ka jalakijuguba bin ne kan bi dɛ. tiɲɛ don ne ye minisiri ye min ka baara bɛnnen don adamadenya ɲɔgɔn dɛmɛ ani fantanya kɛlɛli hukumu kɔnɔna na nka n teri denmisɛnninw. e teri tɛ se ka kɛ an ye dɛ bari e ye faama ye an ye fantanw ye. o ye kumakan yan ne dun sigilen don bɛ aw kama yan dɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ n'o bɛ sɔrɔ aw yɛrɛ bolo ka se ka fantanya kɛlɛ ka malidenw ni ɲɔgɔn cɛ sinsin n'o bɛ aw yɛrɛ fɛ dɛ aw t'o fɔ n ye bawo ne ka cakɛda ani cakɛda caman wɛrɛ de bɛ yen minnu sigikun ye ka ni nafasɔrɔ sira ninnu matarafa ani jamana ɲɛmaa n'o ye peresidan ye o de y'an bɛɛ kuntigi ye. aw dun tɛ ka fɛn kɛ. ko an tɛ ka fɛn kɛ wa an ye fɛn caman kɛ dɛ baara caman de kɛra fantanya kɛlɛli filɛ baara nɔgɔn tɛ diɲɛ seleke naani jamana bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka jɛkuluba dɔ dilan
walasa dɔ bɛ se ka bɔ fantanya la cogo min na u tilala ka jɛkulu fitinin caman de dilan k'o cɛri fantan jamanaw la mali b'o la u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye yanni san 2017 cɛ fantanya hali n'a ma ban caman ka bɔ a la o tɛ se ka kɛ ni kalansojɔw tɛ ni kɛnɛyasojɔw tɛ aw ye nin bɛɛ kɛ o tuma an ka fantanya ban aw ka kuntigiba o yɛrɛ bɛ min a fɔ a ye kɛ a fɔ a ye président wa o bɛ palais de la o yɔrɔ ka jan dɛ i ɲɛ bɛ so jɛmanba min na kuluba sanfɛ o bɛ fɔ o fɛnɛ sanfɛ o lasɔrɔli ma nɔgɔn sabu marifatigi caman de bɛ yen u ka ca ka tɛmɛ hali ne ka dalata ninnu kan a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ se yen sisan jinɛwolo an ka taa yen o ye dibilan kɛ tuguni koyi a kɛra cogo di ayi poji ma kɛ komi ne y'i tɛmɛtɔ ye dɔrɔn ne ko ne ka di ne ye dɛ ne fana sera k'i wele ten isa ne ka di e ye awɔ ne bɛ pɛ de o ne bɛ pɛ k'i furu de ka ne furu yɛrɛ wa awɔ o mɛ e tɛ ne pɛ de ye ayi ne b'i fɛ mɔgɔ tɛ diya bɛɛ ye o n b'i fɛ isa n'i ko ten n bɛ taa to dɛ ka taa so yɛrɛ awɔ n bɛ taa to isa walasi ka taa to wa Pata, n'an ka di ɲɔgɔn ye an b'a wɛrɛ Pata, an ka di ɲɔgɔn ye Era tilenna somɔgɔw bɛ ɲɛmɔgɔw bɛ nse nse ani baara nse denmisɛnninw y'an ka sagaw minɛ lakɔlidenw y'an ka sagaw minɛ k'u siri u ka lakɔliso kɔnɔ kutubu n bɛ taa o ko de ɲɛɲini ka na ayiwa ala k'a n'i dɛmɛ ala k'aw bɛɛ fɔ la nse nse k'a b'u fo u n'a mɛn ne y'a mɛn ko aw ye ne ka saga minɛ k'o siri lakɔliso la kun jumɛn na aw ye ne ka sagaw minɛ n'an ka yiri turu i ka saga minɛ ka na yiri turulen k'a dun o la anw minɛ k'u siri wa fɛnɛ i ka ɲi ka ɲɛgin ka da o kan ka ne ɲɛgi hɔn a ye nin minɛ an tɛ wari bɔ a tɛ wari fɛ e ka wari dilen tɛna se ka nafa foyi lase a ma ka tɛmɛ yiri nafa kan yiri nafa fɔlɔ a b'a to san bɛ na filanan an b'a sigi a suma kɔrɔ sabanan an b'a den kari ka dun tɔnɔ burulɛ n'a ɲɔgɔnna camanba de bɛ yen denmisɛnninw o tuma aw de b'a fɛ ne ka mun kɛ sa an bɛ fɛ i ka taa yirijuden ta ɲini ka na ko n'o turu k'a sɔn f'a ka bɔ a yɛrɛ la denmisɛnnin tigɛ koko ɲuman o bɛ maakɔrɔdɛgɛ nɔɔni aw kuma cogo bɛ a ka ŋaniya ɲumanya de yira kuma min bɛ bɔ dusuku jele la o tɛ fili fiyewu ne sɔnna a ye n ka sagaw minɛ ka diyan ka taa sirabure n b'a fɔ k'i sɔnna i k'i jilaja i k'a kɛ dɛ n b'a kɛ an b'i ka sagaw d'i ma a tɛ mɛ i ye min fɔ i k'a kɛ dɛ a bɛ kɛ